An ni tile. Eh, Zara. Taa ɲinɛ. Kan foyi tɛ. I jɔ n ka sigi wuli. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ si. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Ne ko e n'i fa ye ɲɔgɔn ye wa? Ne ni Zara. An ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Ne yɛrɛ jɔrɔlenba de don ko la. Ne bamuso voyage la. Ne b'a dɔn fɛnɛ. Ne fa bɛ bɔ nin kalama bi ko ne ye furu sa ka bɔ karamɔgɔ wɛrɛ kun. E dun fa ka faamuyali ma nɔgɔn. Zara n'i ye ku bila ne jigi kɔnɔ bi a bɛ mun? Nka an ye ko in laɲini cogo min na a ma t'o sira de fɛ. N'a kun taara o sira fɛ an filɛ yɔrɔ min na bi an kun tɛ se yen. Nka ne bɛ ka jɔrɔ n fa ka yɔrɔ de fɛ. N'o nana ne gɛn sisan ne bɛ taa min? An bɛna nin ko in kɛ cogo di sisan? E yɛrɛ bɛ fɛ an ka ko kɛ cogo di? Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin ko in yɛrɛ an bɛna nin ko in kɛ cogo min na walayi. E Dili, An ce. a kɛra cogo di? An ce. Jɔn ye bila baara la yan? Jɔn ye bila baara la? E bɛ mun baara la? Ne ni karamɔgɔ wɛrɛ ma ɲa furu la de. Aa! N ye kuma mɛn da kɔ tiɲɛ don quoi. E ni karamɔgɔ wɛzɛ ma ɲɛ furu la, ɔ e bɛna sigi min sisan? Ni e bɔra i ka furu la, e bɛ sigi min? E kɔni t'a fɔ k'i bɛ bɔ i ka furu la, k'i bɛ nin sigi yan. Ayi, a b'e kɔnɔ ko furu ye gulokiba de ye. N'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ k'a gulon. Muso danbe t'o ye. E b'i ba jan jan ja la ka n'i sigi k'i bɛna i bɛ bɔ i ka furu la k'i bɛ n'i sigi ne fɛ. O bɛ kɛ cɛ min na, e b'o e bɛ o ye ne ye. Ba e ma mun faamuya Dili kun n'a cɛ kun tɛ ka ɲɛ a la bilen i den. Aa! E de ye ne den tiɲɛ quoi. E delila ka don furu la? Ayi. I bɛ furu ɲɛdɔn wa? E bɛ n'i sigi cogo di ko a n'a cɛ tɛ ka ɲɛ a n'a cɛ tɛ ka ɲɛ o ye ka ko ye? D'accord, n y'a faamuya. N bɛ don so kɔnɔ ka bɔ sani n ka na a ye wuli ka bɔ n ka du kɔnɔ. Fininasiri min bɛ e ta de don wa? E ta don wa? Awɔ. N bɛ don sani n ka bɔ n k'a sɔrɔ a taara ka bɔ n ka du kɔnɔ. Ka to yen Zara n b'a ta. Dili kana kasi i m'a dɔn ko in gɛlɛyara mɛ kɛ ne bɛ dɔ dɔn ale bɛ se k'an dɛmɛ nin problème in na. O ye jɔn ye? Soma Tɛrɛzi. An bɛ taga Soma Tɛrɛzi fɛ yen. Nin ko in jubaju bɛɛ ye varan de ye. An bɛ taa Soma Tɛrɛzi fɛ a bɛ varan sigi ka d'an ma n'an ko min o de bɛ kɛ. Ne sɔnniba de don Soma Tɛrɛzi. An bɛ taa i b'i ka minɛnw bila ne fɛ yen nɔ. Voilà, philosophie. I n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na, i kan ka taa kɔ kan na. Donc sur ce, i kɛlen don ka projet o projet réaliser yan, i n'a fɔ sɛ marayɔrɔ ninnu ani kasi ninnu bɛ jigin yɔrɔ min na. Donc je te fais confiance, n n'a bɛɛ confier i la quoi. Parce que n kan ka taa yɔrɔ min na, minɛn dɔw kan ka bɔ yen ka na yan tuguni quoi. Ni ne ma taa dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ quoi. Ya. Voilà, je te fais confiance. Il n'y a pas de problème. Voilà. Mon ami, merci pour la confiance. Il va y avoir depuis l'enfance. Ouais, ouais. Tu peux me faire confiance. Ouais. Mais il a dit qu'il Flo, actuellement, n tɛ fɛ ka Dili ko kuma mɛn n kulo la, ok? Fɛn fɛn bɛ ne kunkolo la nin waati in na, o ye n ka projet financement dɔrɔn de ye. A kan ka réaliser cogo min na, o dɔrɔn de bɛ n kun na. Donc ala kama kana Dili ko kuma fɔ n ye, ok? Mɔgɔw bɛ to ka ɲininkali kɛ Non, c'est bon, c'est bon. I y'a faga Dili kan yɛrɛ de quoi. Flo, y a quoi? Mon ami, y'a faamu. Voilà. Y'a faamu. Aujourd'hui, je ne peux que te souhaiter un très bon voyage. Vraiment, merci. Donc, il faut qu'il y ait ta journée, il y a un vol Ouais, ouais. aéroport là. Mais il s'est là, tu me fais signe pour que tu Non, t'inquiète. Lui, c'est mon frère Varan. Je te souhaite un très bon voyage, frère. Ouais. Ah, l'homme, l'homme, la fierté de notre quartier, de notre ville, de notre village, c'est vous. Ah ouais. Awɔ. Nin ye ne ka hɔrɔnmuso cɛɲi ye wa? Ayisa min n'a bɛ Ala dɔn, n'a bɛ kira dɔn. Ɛ Ayisa, ko ni maa k'i ma i ni tile, o kɔrɔ ye k'aw tile ɲɔgɔn ye. Ni maa k'i ma i ni sɔgɔma, o kɔrɔ ye k'aw ka sɔn ɲɔgɔn ta ma. Bilayi Ayisa, e ye maa ye, i hinɛna yatimɛw la, i hinɛna fantanw na. Barikaden Ayisa, dugawuden Ayisa. Ni ne jeli sara, ni ne nana e fo sɔgɔmada in na, ne kan k'i fo barisa i ye maa ye, maa min ni foli ka kan, i ye maa ye, maa min ni waleɲumandɔn ka kan. Barikaden ni nagamaden, ko ka bɔ a la, o ma gɛlɛn, ka k'a ye, o de ka gɛlɛn. E min bɔra la, ni kɛra ye, ni maaw b'i ladege, nka maaw tɛ kɛ e ye. Ne ni Ayisa, ko de ko t'i la. Jelikɛ fama. Naamu. Sigi b'an fɛ. Aa, hɔrɔnmuso ɲɛnɛ, a diyara n ye, a diyara n ye kojugu. Somɔgɔw dun? Alhamdulillah. Kɔri baasi tɛ? Tabarikala. Kɛra tile fila ye. Ee Ayisa, o kɛra koyi. I y'an bila o. A bɛ kɛ cogo di? I b'a dɔn, aw fana ka ko de ka ca, sinon a ka di ne ye wagati bɛɛ ka na e fɛ yen koyi, mais i fana tɛ ye ɲɛ la de. O tɛ ban la koyi. A bɛ Ko de kɛ ka ca. walahi. Baasi tɛ. Ne yɛrɛ tun magoba de b'i la. Awɔ, kabi i ye n wele telefɔni na, n y'a dɔn k'a fɔ n k'i mago bɛ n na. N magoba de tun b'i la yɛrɛ. Ɔ ayiwa, hɔrɔnmuso ɲɛni, e kɔni ka jeli de ye ne ye. Ni e mago bɛ ne la su, ne bɛ wuli k'an jɔ. N'i mago bɛ ne la tile, n bɛ wuli k'an jɔ. E bɛ sa yɔrɔ min, ne jeli sara bɛ toli yen dɛ. Baasi tɛ. Degun bɛ ne kan dɛ. A barika Ala ye, Ala ye ne sɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la. Siga t'o la. Wari bɛ n kun, mɔgɔw bɛ n bolo. Mais Ala ye ne jɛ fɛn dɔw la dɛ. Hɔrɔnmuso ɲɛni, o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye. Mɔgɔninfin, walahi, Ala ma nin sɔn cogo o cogo, fɛn dɔw bɛ yen, a b'i jɛ o la. Nka i b'o ni limaniya de ta. Ne bɛ n filan bɛɛ ɲɛ, ne n sigi ka miiri o la. Nka ne filɛ ko bi, ne mana don furu min na, o tɛ ɲa ne bolo. N ka furu fɔlɔ, o ma ɲa, n cɛ in to yen. Filanan, o sara. Ne t'a dɔn ne bɛna kɛ cogo o cogo. Hɔrɔnmuso ɲɛnɛ, i y'o mun fɔ, olu ye Ala latigɛw ye. Sinon tere tɛ dɛ. Maaw bɛ nin kuma ninnu fɔ ko tere tere tere, walahi tere tɛ. Maaw ye kuma caman fɔ ne ma dɛ, i yɛrɛ b'a caman mɛn sigida kɔnɔna na. Walahi, n b'a mɛn. Ko ne ka wari, ne bɛ wari min sɔrɔ, ko gansan tɛ. Ne bɛ fɛn minnu sɔrɔ ten, gansan tɛ. Ko ne mana don furu min na, a tɛ ɲa. Ko ne bɛ n cɛ ninnu de saraka, ko ne bɛ denw saraka. I y'a caman fɔ, a yɛrɛ bonyana n kunkolo ma. Ne yɛrɛ foyi tɛ jigin ne kɔnɔ kuma dɔw la ka n yɛrɛ faga. Ayi ayi, Ayisa, a ma s'o la koyi. N bɛ min f'i ye, e ɲɔgɔnna caman de bɛ yen. Dɔw bɛ yen bi, olu bɛ furu la, nka u bɛ k'a ɲini k'u furu sa ka b'u cɛ kun. Ɔ, e min filɛ, e bɛ nin degun na, e kɔni mago bɛ fɛn min na, bɛɛ b'a dɔn. Nka ne kɔni bɛ min f'i ye, nin ko in ni limaniya ta. Ma nɔgɔ dɛ, mɔgɔw t'a faamu. E tɛ ka mun bila i kunna, o de mɔgɔw t'a faamu. U bɛ ka kuma minnu fɔ, a bɛ ka ne tɔɔrɔ, a bɛ ka n dusukun tɔɔrɔ yɛrɛ de. N filɛ yɔrɔ min na, n tɔɔrɔlen de don. I y'o mun fɔ, siga t'o la. Hɔrɔnmuso ɲɛnen, buna adamaden, ko o ko bɛ k'i la, i b'a bɛɛ ta, i b'a di Ala de ma. Nka i komi i kun ye n wele k'i mago bɛ n na, ɔ n yɛrɛ ko n bɛ n'i lamɛn n'i ka dɔ fɔ n ye mun bɛ yen nɔ. A ma juguya. Ne ka weleli fanba yɛrɛ tun ye nin ye. Jelisa, ne bɛ fɛ i ka ko kɛ ne ye de. A ka di ne ye i ka cɛ ɲini ne ye min bɛ se ka ne furu. Hali n'a sɔrɔ n yɛrɛ bɛ jɛn n'a musaka bɛɛ ye, ne ka se ka sigi furu la quoi. O yɛrɛ de ka di ne ye sa, o ye ne ni ka ko yɛrɛ de ye sisan. Wari in tɛ, wari yɛrɛ nege tɛ ne na tuguni, sanu ninnu si tɛ. Mun ka di ne ye sa, o ye ka sigi furu de la. Hɔrɔnmuso ɲɛnen, a kɛ i n'a fɔ nin ɲɛnabɔra ka ban. Nin ko in kɔni, I hakili latigɛ. N bɛ layidu ta i ye. N bɛ bɔ yan sisan sisan. N bɛ taga nin ko la. Wa n b'a dɔn fana, i ni mɔgɔ bɛ bɛn, mɔgɔ min b'i to i dan la. O bɛ diya ne ye dɛ. O bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de. Non, ni nin ko in sera ka ɲɛnabɔ, fɛn fɛn ka di ye diɲɛ kɔnɔ, n b'a bɛɛ kɛ. Ayi, hɔrɔnmuso ɲɛ ne ye hakili latigɛ. I kana na fɛn yɛrɛ di ne ma. Ne ye jeli de ye, i ye ne bila n ka jeliya baara de la. Jeliw ka ca o, nka ni e ko jeli sara, n ye danaya ta k'a da e kan. Taa n ka furuko ɲɛnabɔ. Bɛɛ tɛ nin di maa ma dɛ. Wari b'i kun, o m'i kafa, tɔgɔ b'i la, o m'i yaada. Nka e ka nin danayaba in ta k'a di ne ma n bɔɲɔgɔnw cɛla, o ye ne ma kunnawolo de ye. N kalela Ala la, n b'i ni mɔgɔ yira ɲɔgɔn na, mɔgɔ min bɛ Ala dɔn, a bɛ kira dɔn. Hɔrɔnmuso ɲɛni, ne bɛ siran ɲɛ. N'Ala sɔnna a ma. Aba. Ka se ni ɲuman ye. Ami, ami. K'an bɛn o la. Ami. Inchallah. Aba. Eh, diyara ne ye koyi. Kunkurukun dangarakun tere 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 musojugu tere npogotigi fila tun bɛ na. An ce soma Tɛrɛsi. N'i y'a ye an sera yan bi, baasi tɛ. Nin ye n terimuso de ye, a tɔgɔ ko Dili. A ka cɛko de gɛlɛyalen don. A ka ɲi. I terimuso ye, a ka cɛko a gɛlɛyali natabaya de don. A yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. Soma Tɛrɛsi, o yɛrɛ de ne nakun ye yan. N natalen don min na, ne bɛ fɛ k'o de minɛ ka di ne ma, n'o ye baara ye. I miiri bɛ mɔgɔ min na, n'o ye Varan ye, ma da la n'o ko bɛ se ka sabati, barisa o ka ko ka gɛlɛn kojugu, wa a miirila bɛ ko caman wɛrɛ la mun tɛ musoko yɛrɛ ye. Ɔ, n'o tɛ ɲɛnabɔ, ne ko n bɛ segin cɛkɔrɔ fɛnɛ ma dun. N kɔnɔ. Yarɔ jelikɛ dɔ b'aw fɛ sigida la nɔ? Awɔ. Wa o jelikɛ in bɛ ka muso dɔ ɲini i cɛ ye. O muso in bɛ cogo di? Muso in ye muso jɛman dɔ ye, wa tubabulamɔgɔ don, a bɛ mɛsi don, wa wariba de bɛ muso in bolo, nka a ka cɛko kun gɛlɛyalen don, mɛ nin kelennin o bɛ ɲɛnabɔ. An bɛ sira minɛ. Janfa. Finman bɛ jɛman janfa. Ne ko somakɛ ye kuma min fɔ e hakili taara jɔn de kan ne? A tɛna kɛ Ayisa ye. Payi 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 payi, ale kelen de ye waritigi ye sigida in na yan nɔ, wa ale kelen de ye musogan de ye mun ka cɛko gɛlɛyalen don yan nɔ. Nin t'an ɲɛnɛma ɲɛ kotɔ ye. Kana jɔrɔ nɛrɛ tugu n kɔ dɔrɔn, e ka to ne kɔ dɔrɔn, an bɛ fu siri nin danna, an ka taa. Aa karamɔgɔ, ne ma se k'e faamu dɛ. N'a fɔra e bɛ ka misiri in seli ani bi cɛ san caman don dɛ, hɛrɛ kunkurun dɔ nana dɔrɔn o ye bɔ alimamiya la ka mɔgɔ wɛrɛ bila i nɔ la, wa i ma kuma foyi bɔ a la, o yɛrɛ de ye ne kabakoya. Zigiri Cɛmɔgɔ, an tɛ alimamiya la wariko la, wa an tɛ alimamiya la k'an ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. An bɛ mɔgɔw laseli Ala a n'a kira de kama. Ɔ ni mɔgɔ dɔw bɛ k'o ko kɛ mɔgɔ ɲɛda ko ye, u k'a kɛ mɔgɔ ko ye. An kɔni ka seli yɔrɔ sɔrɔ ka seli dɔrɔn, o de ye ne karamɔgɔ kɔni ka laɲini. Nka karamɔgɔ, o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, i muso fana filɛ k'a ban i la ko wari t'i kun ka boli ka taa waritigi dɔ kɔ. I ma dimi o fana na hali kelen, i sigilen b'i cogoya la. Zigiri Cɛmɔgɔ, o ye limaniya de ye. Jɔnni, i bɛ ko o ko la, limaniya, i b'o fara i ka baara kan. Bari hadamaden, ni fɛn o fɛn y'i sɔrɔ wagati min na, c'est que i n'o de ka kan. Ala tɛ ko foyi kɛ gansan. E b'a dɔn n'a kɔ bɛ falen hɛrɛ la o. Ne t'o dɔn. Ko bɛɛ faralen don Ala de la. Aa karamɔgɔ, ne yɛrɛ ka kuma in kun tɛ. Ɛ ne yɛrɛ kun y'a ŋaniya de, n ko n bɛ don studio kɔnɔ ka sɔn kelen bɔ u kama k'u dɔgɔya f'u yɛrɛ k'a dɔn u ye min kɛ k'a man ɲi. Aa Zigiri Cɛmɔgɔ, i delila. E ka ko to Ala ma dɔrɔn. Ni Ala bɛ ko o ko la, o kɛ. An ka jɛ an ka to a la. Ko bɛɛ faralen bɛ Ala de la. A ko karamɔgɔ bɛ n ni tile. Ne ka karamɔgɔkɛ laadiri, i salamalekum. Aa Sare. Karamɔgɔkɛ min n'i ye jigiya minɛnw ta ne jeli Sare ye, su ni tile ni ne wulila ni ne ma nin sɛgɛrɛ, walahi n tɛ lafiya. Est-ce que karamɔgɔkɛ min n'a bɛ Ala dɔn, n'a bɛ kira dɔn, karamɔgɔkɛ min bɛ tile k'a fɔ an ye k'an ka limaniya, ko limaniya de ɲɔgɔn tɛ yen. Wulibali. Aa Sare. Sare. Aa. Joli bɛnnen tɛ la, chaise fila ta i k'i sigi. Aa ayiwa, a diyara n ye. Alihamudulila. Ɛɛ karamɔgɔ Vincent, ne y'o de fɔ ko ni malo kɛra surafana ye, e bɛ si kɔngɔ la. Dagantigi Vincent. Alihamudulila. Lagantigi Vincent. Barikaden Vincent. Ɛ Vincent min ko k'ale tɛ don mɔgɔ gasi la, ko fo ni mɔgɔ donna ale gasi la, ko nka k'ale ye ko bɛɛ di Ala ma. Est-ce que Jeli Sare. Naamu. I ka kɛnɛ. Alhamdulillah. Baasi t'i la. Tabarikala. Alhamdulillah. Aba. Jeli Sare. Ah, n balimakɛ, baasi tɛ yen. I t'ale dɔn ko di? Ɛ ayi, n tɛ ale dɔn. Ale ye zigiri cɛmɔgɔ ye. Ayiwa. N t'a dɔn n'i y'a jateminɛ n ka waajulikɛyɔrɔ la, ni zigiridala min bɛ na min bɛ kɛnɛ kɛnɛ ɲama fifa, ne bɛ sɔrɔ ka don. Aa ayiwa. Baasi t'i la kɔni. Aba tabarikala. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala ka garijɛgɛ foni. I bɛ karamɔgɔkɛ min kɔ, n'i ma nin bila, i mago bɛ ko o ko la diɲɛ kɔnɔ, a bɛ sabati. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ayiwa karamɔgɔ Vincent. Ne tun mago dɔ b'i la. Nka n tun b'a fɛ i kelen ni ne kelen de k'a kuma kɛ. Ee ayi Sare, o tɛ baasi ye sa. Ni min sigilen filɛ nin ye danayamɔgɔba de ye. Awɔ, i bɛ se k'a fɔ yan, baasi foyi t'a la. Ayiwa karamɔgɔ Vincent. An ma juguya. Diɲɛnatigɛ don ka ca. Wa diɲɛ ye sababu sababu de ye. O ye tiɲɛ ye. I n'a fɔ ko dɔ kɛra hali a ma mɛn, i yɛrɛ ko ne ma k'an ka kow di Ala ma. Bi n jatigimuso dɔ ye n wele, n danayamɔgɔ dɔ ye n wele bi. N jatigimuso in, mɔgɔ min don, maa dogolen tɛ sigida in. A ye kuma fɔ n ye, kuma mun ye hɛrɛ kuma ye, kuma min ni jigisigi kuma don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, anw ka karamɔgɔkɛ bɛ se ka nisɔndiya ko min na. Aa, o ye tabarikala. O ye hɛrɛ ye, o ye hɛrɛ ye. Ɛɛ, karamɔgɔ Wɛnsɛn, muso gana don. Bi a ko ne jeli Sarɛ ma, a ko k'o ye Ala latigɛ ye. Muso min b'a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka cɛ ɲini ka di ale ma, ale ka taga furu la, o musolamɔgɔ o ye alamɔgɔ ye, wa o ni dɛmɛ ka kan. Zigiri cɛmɔgɔ, i komi karamɔgɔ y'a fɔ cogo min k'a danayamɔgɔ y'i ye, kuma lasurunya na, muso in ko k'ale bɛ cɛ ɲini na, cɛ mun bɛ ale furu, wariko tɛ, fantanya tɛ, foyi foyi tɛ. A ko ni wari don, wari bɛ ale bolo, ni du don, du bɛ ale bolo, ni ko o ko don, ko diɲɛnatigɛ la n'i y'a sɔrɔ k'i bɛ se k'i yanga mɔgɔ tɔw kan, Ala y'o bɛɛ di ale ma. Nka ale ma ɲaga nin si la, barisa ale ma furu. Nka zigiri kɔnɔ, ne ko a ma n ko danayamɔgɔ bɛ ne la. Ne ko a ma n ko mɔgɔ bɛ ne bolo, mɔgɔ min bɛ se k'a bila muso tɔw sanfɛ. O wulibali, o bɛ yen. Zigiri kɔnɔ, o ye jɔn ye? Ne ka karamɔgɔkɛ. N ko n bɛna kuma ɲɛfɔ dakantigi ye, n bɛna a ka furuko kuma ɲɛfɔ barikaden ye, n bɛna a ka kuma ɲɛfɔ duwawuden ye, n bɛna a ka kuma ɲɛfɔ ulumulu bayatu tigi ye. N ko n'Ala sɔnna, o bɛ don a jigiya kɔrɔ. O de tun ye ne nakun ye. Aa karamɔgɔ, a kuma filɛ. Tiɲɛ tɛ. Alhamdulillah. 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 An bɔra o kuma de la sisan. Ne m'a f'e ye n ko jɔni n'a ka ko bɛɛ to Ala ma. Ɛɛ jeli Sarɛ. Naamu. Depuis Ala ka diɲɛ da, hɔrɔn ma deli ka ban. Wa depuis Ala ka diɲɛ da, ne ni ye ɲɔgɔn dɔn bi la ko tɛ. I ma deli ka maa si ɲɛsin ne ma, maa min ka dɔgɔya sera ne karamɔgɔ Wɛnzɛn ma. O ye tiɲɛ. Nka Sarɛ, ne ye karamɔgɔba de ye yan sigida la. Cɛganaya bɛ nin tɛ ne na abada. Ni e ye nin hakilina ɲɛnɛma in sɔrɔ, i jatigiw ka ca, i dɔnbagaw ka ca, nka e ye nin hɛrɛ in ŋaniya ni ne karamɔgɔ Wɛnzɛn de ye, n b'i fo k'i barika da. Zigiri kɔnɔ, a fɔ karamɔgɔ ye, nin tɛ foli kun bɔ. Ne y'a ka jeli de ye. Wa ni ne ye nin baara in kɛ, a bi ko ne ye Ala ko baara de kɛ o. Muɲu kɔ ye hɛrɛ ye, ni ma min muɲu na i bɛ don dɔ ye. Muɲu kɔ ye hɛrɛ ye, ni ma min muɲu na i bɛ don dɔ ye. A bɛ fɔ k'an ka muɲu ka sabali, muɲu ni sabali kun y'an yɛrɛ de ye. Karamɔgɔ Wɛnzɛn sɔnna sabali ma, Wɛnzɛn muɲu na o de kɛla hɛrɛ ye. Zigiri kɔnɔ, n'Ala ni kira ka jɛ ye, i ka nin so in, an bɛ nin bɔ ɲɔgɔn fɛ studio la. I bɛ dɔ da, n bɛ dɔ da an ka karamɔgɔkɛ la. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala k'aw sara, Ala k'aw sara. Ala k'aw sara. Ee karamɔgɔ, nin tɛ kasi kun bɔ. Karamɔgɔ, i ka sabali. E ne bɛ taa jɔ.